maa minnu mago bɛ nafolo la nafolo daga bɛ bɔ fɛn min na gunjɛ feere don n b'a fɔ n ko nafolo bɛ taa bɔrɔntɔ i ka daga kɔnɔ dɛ n b'o f'i ye dɛ i bɛ nafolo sababu sɔrɔ k'a sɔrɔ nafolo biye ma taa bɔ i ka daga kɔnɔ a bɛ bɔ gunjɛ feere de la n'i ye gunjɛ feere sɔrɔ i bɛ sana bulubilenni ɲini ngɔlɔbɛ bulubilenni nɛrɛ bulubilenni damadɔ bɛ yen i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'a foroki haya b'a la i b'o haya dɔn wa o de ye suratul kawusara i bɛ maa bila k'a sɛbɛn siɲɛ 35 n'o sɛbɛnra siɲɛ 35 i bɛ sɔrɔ ka bulubilenni ninnu bunde n'i y'a bunde i b'a da tile la n'i y'a da tile la n'a jara mɛ i b'i jija i bɛ nasi dɔɔni k'a la a ka ja ni ɲɔgɔn ye n'u jara ni ɲɔgɔn ye o t'o kɛlen wusulan ye wa sɔgɔma o sɔgɔma i b'o wusulan in dɔɔni kɛ tasuma la i b'i wusu n'o ye n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka nasi dɔɔni mun e ka bɔ i ka t'i ka garisɛgɛ ɲini na i mana fɛn